Aw ni yakuma, an bɛna kiwi smoothie de kɛ ani zira. A bɛ sin ka kɛ i n'a fɔ an ye koba kɛ k'a sɔrɔ an ma sɛgɛn yɛrɛ. Aw bisimila. An b'a daminɛ ni smoothie dilanni ye. Kiwi den 3 talen filɛ nin an fɛ ani nemuruba den 3. An b'olu ta k'u ko k'u jɛ pasi ka sɔrɔ k'a tigɛ. Komi aw ɲɛ b'a la cogoya min na, nin y'an ka kiwi tigɛlen bannen. An b'a kɛ mixeur kɔnɔna na. An ka jus fana bɔra, n'o y'an ka nemuruba jus ye. N'a sɔrɔla mixeur t'i bolo, i bɛ se k'a bɔ tɛmɛ fɛ, i bolokolo de bɛ ja o la dɔɔni. An bɛ ji dɔɔni k'an ka tasani kɔnɔna na k'o sanango, k'o jinin fara a kan. An bɛ sucre vanille k'a la ani sukaro. N'a sɔrɔla saveur wɛrɛw ka di, i bɛ se k'olu fara a kan. An b'a ta sisan ka taa mixer. A mixelen ɲuman filɛ nin ye. An b'ale bila kɛrɛfɛ k'an ka filanan ko ɲɛɲini. N'a y'i ja, i bɛ se k'a bila firigo kɔnɔna na yanni i ka tila filanan na. Tasa talen filɛ nin an fɛ. An bɛ zira temi vɛri ɲɛ 2 ta. Ni k'a kɔlɔ ko ko sita, an bɛ ji tilancɛnin k'a la. Ni marakaw ko ko ji, an bɛɛ bɛnnen don o yɔrɔnin na dɛ. N ko n'a ɲagami, ne ni maanaw, an b'a ɲaami ɲɔgɔn na f'u ka ɲɔgɔn minɛ. Marakaw, a y'a bila commentaire la n'a sɔrɔla n bɛ k'a fɔ k'a ɲɛ. A ɲaaminen ɲuman ɲɔgɔn na, an b'a to ɲɔgɔn na a ka sigi n'a ye miniti 10 bɔɲɔgɔnko. O kɔfɛ dɔrɔn, an b'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni tuguni ka sɔrɔ k'a sɛnsɛn. Komi aw ɲɛ b'a la cogoya min na, nin y'a sɛnsɛnnen ɲuman ye. An bɛ nanaye dɔ fara a kan, i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma, ani bɛnɛfunti den 4 bɔɲɔgɔnko. N ko n'a ɲagami kari, an b'a ɲaami dɔɔni kun ka sɔrɔ k'an ka nɔnɔjinin k'a la. Tulobilenkan na, n'an bɛ se k'a fɔ o ma lait concentré non sucré. O fana kɛlen ɲuman a la, an bɛ sukaro k'a la ani sucre vanille. I b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na tuguni f'olu ka yelen. N'olu yelenna ka ban dɔrɔn, an bɛ se k'a sigilen to yen nɔ miniti 5 bɔɲɔgɔnko, waasa u kasa ka se ka kolokolo ɲɔgɔn na. Nka n'a y'i ja, i bɛ se k'a min ten dɔ k'i gɔnɔ sumaya. O bɛɛ ka d'a ko la. O ni nin maanaw, komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, ne y'u yɛlɛma tasa kɔnɔna na. An b'a kɛ vɛri ɲɛ yelekemani ye, o de b'a tɔ sankɔrɔta. Ni jininguruma ka di ye, i b'o k'a la. Nanaye ni fililen filɛ nin y'a sanfɛ. Aw bisimila.